Mifa Jabarani filɛbagaw ani Ondu TV filɛbagaw an bɛ foli di aw bɛɛ ma ni aw ka laseli kɛnɛ ale selen bi arabadonya na a y'aw bisimila. An ka bi bakurubaw la an bɛna an da don kari tɛmɛni Mali ale ye lithium usine min dayɛlɛ an ka furancɛla fanga ɲɛma n'o ye Général Assimi Goïta a ye ɲɛfɔli kɛ a bɛna o sɔrɔ an ka bi kunnafoni kɔnɔ. N'an bɔra ye hali bi an ka fanga ɲɛma Général d'armée Assimi Goïta a ye dɛmɛ ta k'a ɲɛsin an ka maaw ma maa minnu garisɛgɛ donnen don lujura la katikaw fɛ yen nɔ mun sɔrɔl'o kɛnɛ kan a bɛn'o fɛnɛ sɔrɔ ani kunnafoni caman fo ka se farafinna ani farajɛla ani dolantan kunnafoni olu de bɛna kɛ aw ɲɛ n'aw tulo garisɛgɛ ye bi a y'aw bisimila. I n'a fɔ kunnafoni daminɛ kun y'a da aw tulo kan cogo min na kari tɛmɛni o kɛra donba ye anw ka jamana kɔnɔ ba Maliba kɔnɔ o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ an ka furancɛla fanga ɲɛma n'o ye Général d'armée Assimi Goïta ale ye koromokarili kɛ ka ɲɛsin usine ma usine n'o o bɛ lithium ko sira kan i bɛ a jateminɛ a kɛra Buguni dugu la dugu min ni Buguni yɛrɛ cɛ bɛ taga kilomɛtiri 65 la dugu ni ale tɔgɔ ye Gulamina ye i bɛ a jateminɛ nin ko nin kɛnɛ kan maaba caman olu tun bɛ yen nɔ wa Buguni n'a dafɛ dugu camanba bɔra ka se ka na nin kɛ kɛnɛ wasalen k'a kɛ kɛnɛ wasolen k'a kɛ fɛtiba ye k'a ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaa kan wa fɛn min ye an ka maaba caman tun bɛ nin ko ninnu kɛnɛ kan fo ka se an ka CNT président an ka minisirisow caman olu tun bɛ kɛnɛ kan ani an dɛmɛɲɔgɔn jamana min bɛ yen bi n'o ye Chine olu ka ambassadeur ni ale tɔgɔ ye Chen Jinyong ani u ka société ba min bɛ yen nɔ ni société yɛrɛ tɔgɔ ye Ganfeng olu ka ɲɛmaaba ni o tɔgɔ ye Wang Xiaoshen olu bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan ni minin a bɛna Mali bila jɔyɔrɔ la fɛn min ye jɔyɔrɔ fɔlɔw ye lithium ko kɛnɛ kan diɲɛ korokara kɔnɔ o de hukumu kɔnɔ nafa minnu bɛ a kɔnɔna na i bɛ o nafa dɔw jateminɛ fɔlɔ ye mun ye Mali bɛna nafolo sɔrɔ nafolo mun kasabi bɛ taga miliyari 680 a bɛn'o de ladon anw ka jamana kɔnɔ franc CFA la o kɔfɛ an ka État yɛrɛ n'o ye an ka jamana ye ale bɛna miliyari 71 i b'a jateminɛ 100 o ye ale ta ye an ka secteur privé n'o ye kɛnyɛrɛyew ye olu ta ye 100 wa ni minin n'o o ye ni usine ba nin ye a bɛna fɛn min ye dɛmɛ ta k'a ɲɛsin sigiyɔrɔ ma a dagalen bɛ yɔrɔ min na n'o ye Buguni ni a maraw ye o de hukumu kɔnɔ fɛn min ye CFA wari miliyari 25 a bɛn'o fɛnɛ bila olu ka kɛnɛ kan ka se ka dɛmɛw kɛ n'o ye olu kɔnɔnaw na n'a bɛ f'o ma ko projet communautaire i b'a ye sira b'o la dɔgɔtɔrɔso b'o la ekɔliso b'o la ani fɛɛrɛ bɛna tigɛ cogo bɛɛ la walasa kuranko ale bɛ se ka basigi nin yɔrɔ ninnu na ka minɛ ɲɛnamaw ɲini ka se ka kuran di wa ala nafama yɔrɔ dɔ ye mun ye tuguni fɛn min ye denmisɛnninw ka baara a bɛna baara di maa 2000 ɲɔgɔn na a bɛna baara di olu de ma o de kɔnɔna na n'i ye minin yɛrɛ lajɛ a ka baaraw n'a bɛ fɔ ma ko exploitation o bɛna kɛ ka bɛn san 21 ma an tɛna nin kuma caya nin baara ninnu bɛɛ bannen kɔfɛ an ka jamana ɲɛmaa n'o ye Général Assimi a ɲininkara hakilina la nisɔndiya min tun b'a la an ka jɛ an k'o lamɛn. An bɛ foli bila maliyɛn bɛɛ la k'Ala barikada Ala min y'a to an ye bi don ye bi an bɛ kɛnɛ min kan bi n'o ye Gulamina mine de lithium an b'o koromokali la o ni baara in sabatira ni ma laɲini k'a fɔ ko ka jamana dugujukɔrɔfɛn nafolo o ka kɛ jamanadenw sago la o de hukumu kɔnɔna an ye wulikajɔ caman kɛ mun b'a to ka gafe kura dilan gafe min b'a to jamanadenw ka laɲini bɛ sabati o kɔnɔna cogo min na an ni chinois ye bɛnkan ko la Ala barikala bi o kɛra latigɛ ye an bɛ foli bila jamanadenw ye o ka foli bila Buguni n'a gouverneur a maire a n'a chef de village an n'a ladatɔ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen a bɛna fɛn ma yɛlɛma an ka sɔrɔ hukumu kɔnɔna ani jamana yiriwali hukumu kɔnɔna la n'i y'a jateminɛ miliyari 680
o kan ka sɔrɔ musaka bɛɛ la o musaka ninnu n'u y'u ka feere kɛ ka ban u b'o wari lasegin na Mali bangiw la o b'a to an ka jagokɛlaw olu bɛ se k'u ka baaraw kɛ ka ɲɛtaga sɔrɔ a hukumu kɔnɔna la bangiw wari bɛ circuler mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ circuler baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ o b'a to fɛn caman bɛ se ka sigi an ka jamana kɔnɔ fɔlɔ n'u tun ye fɛnw feere ka ban u t'a lasegin an ka jamana kɔnɔ o bɛ kun bɛ kɛ waleya min b'a to wari bɛ dɛsɛ an ka bangiw la mais ni mun bɛna kɛ sisan miliyari 680 n'u ye feere kɛ ka ban u bɛ segin an ka bangiw kɔnɔ o b'a to an ka jagokɛlaw u bɛ se ka baara caman kɛ o kuma to jamana bɛ yiriwa cogo min na o tɛmɛnen kɔ nafa dɔ kan ka sɔrɔ a la n'o bɛ bɛn miliyari 71 ɲɔgɔnna ma kɛmɛ sira la 30 o bɛ di jamana ma 5 o bɛ di an ka kɛnyɛrɛyew ma o bɛɛ b'a to an ka jamana a bɛ se ka yiriwa cogo min na n y'a jateminɛ fana contenu local n'o ye sariya dɔ n'an y'o ta o b'a to baara fɛn o fɛn kɛ minnu kɔnɔna la minɛn min fɛn bɛ se ka sɔrɔ Mali la yan Mali opérateur économique olu de bɛ na n'o minɛnw ye a bɛ se ka kɛ ciment ye a bɛ se ka kɛ carburant ye a bɛ se ka kɛ tôle ye fɛn fɛn bɛ n'a bɛ sɔrɔ Mali olu bɛ na n'o fɛn ninnu ye mun b'a to baara bɛ se ka kɛ cogo min na n'i lajɛ wari tɛ jɔ fo miliyari 400 ɲɔgɔnna ma ka welewelekan bila an ka opérateur économique ma u k'u jija nin ko in a da kana to an na o tɛmɛnen fana kɔ minnu fana kan ka baara dɔ kɛ mun b'a to Buguni la lamini bɛ yiriwa cogo min na o hukumu kɔnɔna la miliyari 25 o labilalen don baara kama o bɛ se ka kɛ ekɔliso jɔli ye kɛnɛyaso jɔli ye o bɛ se ka kɛ siraw dilanni ye o bɛ se ka kɛ kuranko dɔ ɲɛnabɔli ye mun b'a to an ka duguladenw bɛ se ka lafiya cogo min na nin kɔni bɛ kɛ sababu ye ka dɔ b'a gɛlɛya la o bɔra ka fɔ n ɲɛna sisan ko denmisɛnnin 2000 ɲɔgɔnna o bɛ ka baara kɛ yan n'i y'a jateminɛ o bɛɛ ye dɔ ye o tɛmɛnen fana kɔ an ka kɛnyɛrɛyew kan ka baara min kɛ ni an telaka chinois ninnu ye ni miliyari 400 bilalen b'o baara kama o b'a to minnu bɛna ni carburant ye ka ciment san ka tôle san o bɛɛ bɛ kɛ sababu min b'a to baara bɛ sɔrɔ mɔgɔ dɔw ye baara kuntala surun ani baara kuntala jan o fana tɛmɛnen kɔ u kan ka dɛmɛ min don dugu Buguni lamini na mun b'a to Buguni bɛ yiriwa cogo min na an lamini o kan ka bɛn miliyari 25 ma o miliyari 25 la siraw kan ka gulon la ani mun ye kuranko bɛɛ kan ka ɲɛnabɔ kɔnɔna la o bɛɛ de bɛ kɛ sababu ye min b'a to baarako bɛ nɔgɔya cogo min na société min tɔgɔ Ganfin n bɛ foli fana bila ministre des mines ani ministre des finances olu mun ka wulikajɔ to bi nin ko in kɛra latigɛ ye k'a fɔ in na fana hali bi u k'u hakili to jamanadenw hakɛ la mun b'a to jamanadenw ka hakɛ o bɛ sabati cogo min na ka maliyɛnw fo u ka muɲu n'u ka sabali la o tɛmɛnen kɔ fana an bɛ tila ka foli bila Chine jamana bɛɛ ye n'olu bɛ jɛɲɔgɔnya la bi ne yɛrɛ ka bɔli la Chine an y'a ɲini k'an ka jɛɲɔgɔnya k'a layɛlɛn sanfɛ ka kɛ niveau stratégique ye a baara yɔrɔ bɛ kɔfɛ ka na n'Ala sɔnna ma caman bɛ ɲɛnabɔ. An bɛna katikaw fɛ yen nɔ kunun tarata n'o bɛnna décembre kalo tile 17 ma i b'a ye katikaw fɛ yen nɔ k'a kɛ k'a ɲɛsin an ka président ale ka dɛmɛ n'a ka dɛmɛdɛmɛw sira fɛ a ye dɛmɛ kɛ k'a ɲɛsin an ka maaw ma maa minnu garizɛgɛ donnen don lujura la i bɛ a jate minɛ a ye dɛmɛba k'u ye n'i y'o dɛmɛ ninnu lajɛ i bɛ taga ye fɛn min ye bolimafɛn n'o ye moto ye o b'o la fo ka se balo o fɛnɛ b'o la o de hukumu kɔnɔ ni baara ni kun ma bila dɔ wɛrɛ kɔnɔ diɲɛ kuru kara kelen do ka don kɛrɛnkɛrɛnnen min na bɛn ka ɲɛsin maaw ma maa minnu garizɛgɛ bɛ lujara la a kɛra ka bɛn ka ɲɛsin olu ka o don kɛrɛnkɛrɛnnenw ma nin kɛnɛ nin kɛra kɛnɛ wasolen a kɛra kɛnɛ wasalenba ye nin ko ni ɲɛmaya tun bɛ maa bolo maa mun ni ale ye président kɛrɛfɛmaa ye n'a bɛ ladiliw kɛ président fɛ ani a ɲɛsinen don président ka dɛmɛ ani a ka dɛmɛdɛmɛ siraw fɛ ni a tɔgɔ ye Agib Danbele nin ko ni ɲɛmayaba tun b'ale bolo wa maabaw caman fo ka ɲɛsin kati maabaw caman olu bɛɛ kun sen bɛ nin kow la dɛmɛ minnu kɛra n'i y'u jate minɛ fɛn min ye moto n'a bɛ f'a ma ko tricycle o ye moto ye mun n'a bɛnnen don k'a bila bɛrɛ la k'a ɲɛsin maaw ma maa minnu garizɛgɛ donnen don lujura la o moto tan tun bɛ kɛnɛ kan wa fɛn dɔ bɛ fɛnɛ n'a bɛ f'a ma ko kit alimentaire o kit alimentaire nin ye balo ye wa kelen kelen kɔnɔna na fɛn min ye an ka malo o kilogramme 50 o saki kelen tun bɛ yen tulu bidon mun litiri bɛ taga litiri 20 na o kelen tun bɛ a kɔnɔna na ani pâte alimentaire n'a bɛ f'a ma ko macaroni olu fɛnɛ tun bɛ nin fɛn ninnu kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔ lujuratɔ olu ka fédération locale min bɛ an fɛ yan o ɲɛma danga ale ka laseliw kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko a bɛ foli di an ka président ma ka sababuya kɛ a kelen don nin wagati na ka wulikajɔ ni dɛmɛ min ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu garizɛgɛ donnen don lujura la olu bɛ se ka wale ɲuman dɔ de kɛ k'a ɲɛsin général d'armée Asimi Goïta ma. N'an bɔra yen an bɛ segin ka na fɛn min ye AES ale kunnafoniw na an b'a fɔ lajɛba dɔ ale kɛra ɲamekaw fɛ ka kɛ ka bɛn ni décembre kalo tile 13 kɔnɔna ma an ka ministriw olu sigira ka jateminɛw kɛ ka ɲɔgɔnyew kɛ hali bi ni jɛkulu ni a bɛ se ka fanga sɔrɔ cogo di a ka baaraw bɛ se ka taga ɲɛ cogo di o de baaraw kɔnɔna na an b'a yira u la k'a fɔ ministriw ka ɲɔgɔnye kɔfɛ an ka ministri min ɲɛsinen don fɛn min ye an ka kɔfɛko ani jamana wɛrɛ cɛw ɲɛnabɔli la ni ale tɔgɔ ye monsieur Abdoulaye Diop an ye kuma galamani tɛnku ale fɛnɛ la a ye ɲɛfɔli min kɛ ani u ye sariya kura minnu ta an ka jɛ an k'o lajɛ.
an ka confédération AES o jamana ɲɛma saba tɔgɔ la n'o ye général d'armée Assimi Goïta n'o ye Mali jamana ɲɛma ye ani général de brigade Abdourahmane Tchani o ye Niger jamana ɲɛma ye ani capitaine Ibrahim Traoré n'o ye Burkina jamana ɲɛma ye olu farala ɲɔgɔn kan ka kumakan di n'a bɛ fɔ o ma ko déclaration o ye déclaration min kɛ o déclaration nin ye de ka yira k'a fɔ ko an jamana saba confédération des états du Sahel an bɛ fɛ ka ko boloda min b'a to lafiya bɛ na an ka jamanaw kɔnɔ an ka jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ k'a yira k'a fɔ ko CEDEAO jamanadenw fɛn o fɛn sigilen bɛ Mali, Burkina ani Niger anw bɛ bisimila ni balimaya ani teriya ka ɲɛ k'a fɔ k'u bɛ se ka na ka an ka jamanaw kɔnɔ k'a sɔrɔ u ma visa ta u bɛ voyager ni sɛbɛn minnu ye ni passeport ni document de voyage dɔ bɛ yen o ka k'u bolo dɔrɔn u bɛ don visa wajibiyalen t'u kan jamana ɲɛmaaw y'a yira fana k'a fɔ ko CEDEAO jamanaden fɛn o fɛn n'o bɛ fɛ ka don an ka jamanaw kɔnɔ ka na bɔ an ka jamanaw kɔnɔ de ou bien hali k'u sigi an ka jamana kɔnɔ ka baara kɛ olu yamaruyalen bɛ ka na an ka jamana kɔnɔ mais wajibiyalen bɛ k'an ka jamanaw sariyaw batu o sira fɛ a yirala fana k'a fɔ mɔgɔ damaniw bɛ yen ni gɛlɛya bɛ mɔgɔ minnu kan n'a bɛ fɔ o ma ko migrant inadmissible n'an tɛ fɛ minnu fana ka don an bɛ se ka dankari olu ka donni na a yirala k'a fɔ sira fila fɛ baara kan ka ɲɛɲini fana n'o ye particulier ka mobili minnu bɛ na an ka jamana kɔnɔ olu fana yamaruyalen bɛ pour que u ka se ka don Mali, Burkina ani Niger kɔnɔ mais a kan ka an ka sariyaw batu ani texte minnu bɛ sen na a yirala k'a fɔ fana véhicule particulier n'o ye mɔgɔw yɛrɛ ka mobili mun b'u bolo o y'o ye mais filanan o ye véhicule à usage commercial o ye bisiw ni camion ni mobili tɔw minnu bɛ passagers transporter ka bɔ CEDEAO jamana tɔw la ka na Mali ani Burkina ani Niger k'olu fana yamaruyalen bɛ ka don an ka jamanaw kɔnɔ mais o donni ka an ka kɛ an ka jamana saba sɛbɛnw labatuli kɔnɔ a sɛbɛn nin n'a fɔra ko déclaration bolonɔ donna na samedi décembre kalo tile 14 an ka jamana ɲɛma fɛ n'o ye général d'armée Assimi Goïta ale ye jamana ɲɛma ye ale ye confédération des états du Sahel fana ɲɛma ye ko pour que nin kuma ka se ka fɔ ka se an ka jamanadenw ma ka se an ka dunan minnu b'an fɛ yen k'a fɔ anw kɔni anw b'u bisimila kabini lawali Mali bɛ baara kɛ farafinna ka kɛlɛɲa de sira fɛ baara tɛ se ka boloda Mali ani Burkina ani Niger ka to o kɔfɛ donc an b'a ɲini faamuyali ka kɛ na jamanadenw Mali kɔnɔ Burkina ani Niger u fana bɛɛ k'an dɛmɛ pour que ni ŋaniya min yirala an ka jamana ɲɛmaaw fɛ a ka se ka lawaleya cogo min an balima minnu bɛ bɔ CEDEAO jamanaw kɔnɔ n'u b'an fɛ an k'u bisimila an ka continuer k'an bolo d'u ma parce que an bɛɛ de ye kelen ye. Ni wagati na Bajangara an bɛ taga olu fɛ yen nɔ fɛn min ye Bajangara olu ka gouverneur ale ye dɛmɛ kɛ tɛnɛn tɛmɛnen ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma n'o ye an ka gwɛlɛmasiri tabagaw ye an ka faamaw o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ colonel major Olivier Jassana ale ye malo tonne 2 k'o di an ka finitigilakaw ma minnu bɛ Bajangara ni wagati na ni u ka opération yɛrɛ tɔgɔ ye jama ka jɛko o tɛ dɔwɛrɛ olu de bɛ ka labɛn kɛ ni wagati na banbagaci wale minnu bɛ Bajangara n'a lamini kɔnɔ ka se ka dankari olu la o de hukumu kɔnɔna na a ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin olu ma dɛmɛ ninnu kun ye hali bi ni finitigi ninnu u kɛlen don ka wulikajɔ min ta ka se ka jamana ni ka bɔ a juguw bolo jamana kɔnɔdenw ka se ka lafiya d'u ma o de hukumu kɔnɔ nin dɛmɛ ninnu taara ka kɛ wa u tilara ka foli kɛ ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma kɛlen don ka cɛsiri mun kɛ hali bi k'a yɛrɛ u la u n'u ka jamana kɔnɔdenw u bɛ ɲɔgɔn fɛ. An bɛ to an ka faamaw ka kunnafoni na n'o ye an ka finitigilakaw ye an b'a da u tulo kan k'a fɔ état major min bɛ an ka finitigiw tɔgɔ la n'o ye ale bɔra ka ɲɛfɔli kɛ ɲɛfɔli min kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ nin wagati tɛmɛnen ninnu na an ka finitigilakaw u kɛlen don ka gɛrɛntɛ ta ka ɲɛsin banbagaci kɛwale tigilamaw ma kosɛbɛ o kɔrɔmasurun dɔ ye décembre kalo tile 15 san 2024 jabalikaw fɛ yen nɔ ka ɲɛsin Nampala ale secteur kɔnɔna na an ka sanfɛ pankuru n'o ye an ka kɛlɛkɛ pankuru ye olu ye cili kɛ ka ɲɛsin terrorisiw u ka jɛkulu dɔ ma ani u ka bolimafɛn dɔ n'a bɛ wele ko pick-up ale kun falen don u ka kɛlɛkɛminɛw an'u ka logistiques caman na nin wagati na an ka finitigiw ye dankariw la o dugujɛ yɛrɛ décembre kalo tile 16 ka bɛn ni nɛgɛ kanɲɛ 10 ale tɛmɛnen ni sanga 20 ye an ka finitigilakaw hali bi u ye susuli kɛ ka ɲɛsin terrorisiw ma u ka mobili dɔ tun bɛ yen logistique
n'ale tun bɛ o mobili kɔnɔ i b'a jateminɛ ale y'u ka baarakɛminɛ b'a to u bɛ position ni fɛnw jateminɛ ani fɛn min ye u ka tajiw u bɛ taji minnu k'u ka motobaw kɔnɔ an'u ka mobiliw kɔnɔ an ka finitigiw ye dankariw la n'u ka kɛlɛkɛminɛnw caman o yɛrɛ kɛra sababu ye u ka kɛlɛkɛla ɲɛnama 3 olu ni tora o kɔnɔna na o kɛra tesitikaw fɛ yen nɔ o décembre kalo tile 16 kelenw la Labe Zangakaw fɛ yen nɛgɛ kanɲɛ 10 ale tɛmɛni ni sanga 38 ye an ka droniw u ye susuli kɛ tuguni k'a ɲɛsin terrorisiw u ka base dɔ ma base tɛ dɔwɛrɛ terroriste caman bɛ se ka taga yɔrɔ min sɔrɔ k'a dilan ka kɛ daga ye n'u b'u ka kɛlɛkɛminɛnw bila yen an'u b'u ka fɛɛrɛw bɛɛ tigɛ yen yɔrɔ la an ka droniw ye susuli da olu kan yen yɔrɔ fɛnɛ la hali bi o don kelenw na décembre kalo tile 16 Sonko ni ale bɛ ɲɔnɔ mara la i bɛ a jateminɛ hali bi an ka finitigiw u tagara dankari terrorisiw u ka base dɔw la yen tuguni an'u ka logistiques nin wagati kɔnɔ an ka état major k'a bɛ bɛɛ la rassurer bɛɛ k'i hakilila tigɛ bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ an ka finitigiw kelen don ka wulikajɔ de kɛ nin wagati in na terrorisiw bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ u tɛna n'o to yen u bɛ fɛɛrɛ sugu bɛɛ tigɛ ka se ka dankari u ka waleya juguw la walasa jamana kɔnɔdenw u bɛ se ka taga u ka ciw u ka baaraw u ka sanni feerew ani lakana ale bɛ sabati cogo min na. Hali bi finitigiw n'o ye an ka sɔrɔsiw ye olu ka baaraw sira fɛ an ka minisiri min ɲɛsinnen don finitigiw ani an ka finitigi kɔrɔw ka ko ɲɛnabɔli la ni ale tɔgɔ ye General Sadio Kamara ale kɛlen don ka tagama kɛ k'i kunda Egyptekaw fɛ yen nɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye nin wagati na ani Egypte finitigi ɲɛmaw jamana ɲɛmaw u bɛna tɛgɛ di ɲɔgɔnmaw de kɛ walasa hali bi fanga o bɛ se ka don anw ka finitigiw la cogo min na n'o ye anw ka faamaw ye u ka baaraw tagabolo bɛ se ka sankɔrɔ ta cogo min na n'a bɛ f'o ma ko professionnalisme k'o caman fara u ka baaraw kan wa hali bi an ka finitigiw ka se k'u dɛmɛ kɛlɛ minnu bɛ anw kun kan bi n'o ye terrorisme kɛlɛ ye u bɛ se ka wuli ka se sɔrɔ o kow kan i n'a fɔ se bɛ ka sɔrɔ a kan cogo min na hali bi ka se ka bɛrɛ don u ka baaraw la o de hukumu kɔnɔ Mali ni Egypte an bɛna nin tɛgɛ di ɲɔgɔnma ninnu kɛ ka se ka fanga don an ka sɔrɔsiw la. O kunnafoni de b'a to an bɛ taga kɔfɛ n'an tagara an ka kɔfɛ kunnafoniw na an b'a da aw tulo kan k'a fɔ décembre kalo tile 16 tɛmɛnen Burkinakaw fɛ yen nɔ olu y'u ka usine 2nan dayɛlɛ usine ni ale ɲɛsinnen don u ka tomati dilan usine na o kɛra u ka province la province min yɛrɛ n'ale bɛ Yako ni o bɛ Pasore kɔnɔna na wa nin baara nin bɛɛ kɛra u ka présidentba yɛrɛ ɲɛkɔrɔ n'o ye Ibrahim Traoré Ibe ale tun bɛ nin kɛra nisɔndiyaba ye k'a ɲɛsin Burkinabew bɛɛ ma. N'an bɔra an bɛna Algérie ale ni Faransi olu bɛ sama na ni wagati na ka sababuya kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen Algérikaw bɔra ka kunnafoni di kɛ kunnafoni di min b'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye banbagaci waleya ani coup d'état yɛrɛ ko Faransi kɛlen don ka o fɛɛrɛ tigɛ k'o ɲɛsin olu ma wa k'u ka service secret français o de bɛ o kow janfa kɔnɔna na o kɛra sababu yɛrɛ fɛn min ye Faransi ale ka ambassadeur n'o ye a ka lasigiden mun ni o bɛ Algérikaw fɛ yen u ye wele bila ale ma k'a ɲininka dalakan na nka Faransi ɲɛmaw fana bɔra ka laseli kɛ laseli min o y'a jira k'a fɔ ko nin ye nkalon de ye Algérie ye nkalon de ta k'a da olu la k'a fɔ k'olu bɛ fɛ ka waleya kɛ Algérie la waleya min tɛ bɛn ko o baaraw tɛ sen na Faransi nin wagati in na. N'an bɔra yen an bɛna Siri n'an nana Siri an b'a fɔ maa kura minnu bɛ yen n'olu ye Bachar ka fanga dafiri Siri kɔnɔna na olu ni kow ɲɛmaya b'u bolo nin wagati in na u bɛ ka fɛɛrɛ kɛ ka se k'u ɲɛsin communauté internationale la walasa u n'olu bɛ bɛn bɛnkan kelen na o de hukumu kɔnɔ u y'a ɲini fɛn min ye Russie ale ka finitigi minnu bɛ Siri kɔnɔna na k'u ka fɛɛrɛ kɛ k'u ka kasaw cɛ u ka bɔ Siri kɔnɔna na u ka segin Russie u tɛ fɛ u ni Russie ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an b'a dɔn nin waleya ninnu bɛɛ labɛnnen don walasa u ni communauté internationale u bɛ se ka bɛn hakilina kelen ma o de y'a to u y'a ɲini Russie sɔrɔsiw fɛ k'u ka bɔ Siri nin wagati in na. N'an bɔra yen an bɛna fɛn min ye Israël ale ni Hamas olu ka kɛlɛ kɔnɔna na fɛn min ye Palestine olu ka ɲɛma minnu ɲɛsinnen don kɛnɛya kow la u bɔra ka kunnafoni di kɛ kunnafoni di min na u y'a jira tɛnɛn tɛmɛnen k'a fɔ fɛn min ye nin kɛlɛ min bɛ Israël ale ni Hamas ni ɲɔgɔn cɛ n'a kɛ bɛ taga kalo 14 na sisan nɔ
ko a su de cayara kosɛbɛ sabula n'i y'a jateminɛ fɛn min ye mɔgɔ 45 ɲɔgɔn na olu de bɔnɛna u ni na ka sababuya kɛ nin kɛlɛ nin ye hali bi diɲɛ mɔgɔ sigilen don ka Israel fɛlɛ a bɛ ka continuer a ka acte ninnu na k'a ɲɛsin nin jamana ninnu ma jateminɛw bɛ ka kɛ hali bi an bɛ dugawu kɛ kɛlɛ mana kɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ Ala ka jisuma k'a fura ye. Bi an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni an bɛna an da don Mali ka ŋanaminɛŋanaw olu ka kɛnɛ la n'o ye Ligue 1 Pro Orange i bɛ a jateminɛ ale tile 4nan jaabiw la ISFAS binna Joliba ɲɛkɔrɔ 2-1 fɛn min 11 créateurs Africa Foot Elite o banna 2-1 ka taga Africa Foot Elite kanu na AS Bakarijan ni Binga dɛsɛra ɲɔgɔn na fu ni fu FC Jara ale na AS Police olu dɛsɛra ɲɔgɔn na 2-2 US Bugu ni AS Korofina fu ani fu US Buguba ale y'a Real ci 1 Kanangolo Stade Malien ale ka dolantanw ma kɛ fɔlɔ ka sababuya kɛ compétition africaine ale bɛ o gun kan o de hukumu kɔnɔna na ale ka nin dolantan ma se ka kɛ nka n'i ye classement lajɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ u bɛ US Buguba bolo kuru 10 11 créateurs bɛ tugu a la kuru 7 jɔyɔrɔ sabanan bɛ Joliba bolo kuru 6 a ka dolantan 2 olu bɛ kɔfɛ jɔyɔrɔ 4nan Bakarijan kuru 5 dolantan 1 bɛ kɔfɛ ISFAS bɛna jɔyɔrɔ 5nan na kuru 5 b'a bolo Binka FC kuru 4 bɛ ale bolo Africa Foot Elite kuru 4 a ka dolantan 1 bɛ kɔfɛ AS Korofina kuru 4 bɛ ale bolo jɔyɔrɔ 8nan jɔyɔrɔ 9nan Étoile du Mandé kuru 3 a ka dolantan 1 bɛ kɔfɛ jɔyɔrɔ 10nan bɛ FC Jara bolo kuru 3 11 na o bɛ US Buguni bolo kuru 2 a ka dolantan 1 o bɛ kɔfɛ jɔyɔrɔ 12nan bɛ AS Police bolo kuru 2 a ka dolantan 1 bɛ kɔfɛ jɔyɔrɔ 13nan AS Real kuru 1 dolantan 1 o bɛ kɔfɛ fɛn min ye jɔyɔrɔ 14nan ale bɛ Stade Malien bolo a ma dolantan foyi kɛ fɔlɔ jateminɛw bɛ ka kɛ walasa a ka match ninnu olu bɛ se ka kɛ match en retard ye. N'an bɔra ye an ka chimiden min bɛ yen ni a si bɛ san 18 ni wagati na Ibrahim Jara ni bɛɛ b'a wele ko Kaka ale kun annoncélen don FC Barcelone fan fɛ k'o waliyara kunu Kaka a ye contrat signé FC Barcelone na wa nin wagati na labɛnw bɛ ka kɛ fɛn min ye FC Barcelone ale ka équipe réserve n'a bɛ fɔ ma ko équipe B a bɛna dolantan daminɛ o fɛ yanni a ka Barça ka sanayɛlɛn dolantanw daminɛ a ka nin challenge kura na an bɛɛ bɛ jɛ ka dugawu k'a ye Ala ka o k'a ma hɛrɛ Ibrahim Jara Kaka. Ni ne kɛra aw garisɛgɛ bi kunnafoniw na an bɛ foli di aw bɛɛ ma ni Ala ma baasi kɛ an n'aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ wagati wɛrɛ aw k'an bɛn.